Bamanyare cɛni muso denmisɛnnin mabakɔrɔba limanaw ka u bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔ an minnu bɛ ka an lamɛn aw tulo bɛ radio Joliba la an bɛ laseli ka bɔ 105 ana kumafɛn fufalaki la Bamako yan nɔ an cokolen filɛ nin Bamako ACI 2000 la Amdalaye min bɛ tali kɛ radio Joliba lamɛnnen don segukaw fana fɛ yen nɔ 100 murumuru 1 o la an bɛ an to yan ka segukaw fana fo k'u bɛɛ ni sɔgɔma min ye kunnafoni sɛbɛnw ye limanaw olu bɔra bi ladala ko don an fɛ yan nɔ nɛgɛ kaɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye don o don ka taa ntɛnɛn fo ka se juma dɔyaw ma fo ka se a kaɲɛ 10 ma an bɛ kunnafoni gafe ninnu lakali aw ye o la baara taabolo bi sɔgɔmada in na kumaso kɔnɔ a balimakɛ Amadu Jalo Bubakari Tarawele Garan bɛ ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la o la bɛ an tɛ nin ko in bila daginda la et puis fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Joliba FM bi kunnafoni gafew limanaw kunnafoni sɛbɛn fɔlɔ bi lesor do a kumana kuma filaba kɔnɔ fɔlɔ o ye ko min yanga députéw ye député minnu bɛ ni olu bɛ transition kɔnɔna la olu de ko don a bɛ fɔ olu de ma ko conseil national de transition limanaw ninnu ka sigi min ni a jirala k'a fɔ ko a bolodalen don ni avril kalo in na session d'avril ko limanaw baara caman kɔni bɛ yen minnu bolodalen don ka CNT maaw kɔnɔ wa caman bɛ yen limanaw o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔkow la minnu ni a baaraw ka girin kosɛbɛ walasa a jirala k'a fɔ tile 90 o de bɛna kɛ nin na i n'a fɔ CNT yɛrɛ ɲɛma n'o ye colonel Maliki Jaw ye ale ka ɲɛfɔli la o la conseil national de la transition CNT kunungo wulada yɛrɛ fɛ centre international de conférence de Bamako la a kɛra Maliki Jaw ale min ye CNT ɲɛma ye a kɛra o ɲɛna a kɛra ministre min bɛ ministre ɲɛma bi Muktar Wan a kɛra o fana ka yamaruya kɔnɔna la fo ka taa se ni ye jateminɛ kɛ an jamana minnu bɛ Mali kɛrɛfɛ an baden jamanaw don limanaw ni o ye Burkina Faso olu ka assemblée ɲɛma o fana tun bɛ kɛnɛ kɛ Alassane Bala Sankande ani Togo olu ka assemblée ɲɛma n'o ye min bɛ tali kɛ Chantal Yawa Digbodi Tesanga ani fo ka taa se Ghana olu fana ka assemblée maa dɔ fana o fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Osei Keye Mensa Bonsu walasa limanaw ninnu ka ye CNT maaw kɛrɛfɛ Mali kɔnɔna la yan u ka sigi min ne o ye session ye limanaw ko ana a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na fasirili sɛbɛn ka fɔ la walasa a jirala k'a fɔ session min ye nin ye limanaw baara bɛna kɛ i n'a fɔ laɲini belebeleba damadɔw kan o bɛ t'i jɔ 14 na nka olu la a jirala k'a fɔ sariya dɔw bɛ yen minnu ni sigi bɛna kɛ olu fana kunna u ka session tɛmɛnenw la olu kun bolodala k'a bila session nataw la ko kuma bɛna k'a kunna ni session in senfɛ o fana bɛ t'i jɔ min ye sariya bolodalen minnu bɛ yen ni kuma bɛna k'a kan a bɛ t'i jɔ 8 na o la sa a jirala k'a fɔ limanaw ni jateminɛ kɛ ka fara nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan a jirala k'a fɔ ko gouvernement maa dɔw bɛ yen limanaw wele bɛna olu fana ma ni u k'a ma ko interpellation k'u wele k'u ɲininka u dalakan na jamana yɛrɛ kunkanko kibaruyaw la u bɛ se ka na ɲɛfɔli kɛ cogo min na limanaw nin baara damadɔw bɛ yen minnu ni olu de bolodalen don session min bolodalen don ni avril kalo in na o b'a jira k'a fɔ Maliki Jaw yɛrɛ ale ka fɔ la ale min ye CNT ɲɛmaa ye limanaw a kɛlen kɔ ka foli di baarakɛɲɔgɔn ninnu ma minnu bɔra Togo ka fara min ye Ghana kan limanaw walasa ka se ka na a kɛrɛfɛ ani Burkina Faso baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu fana ye députéw ye limanaw a kɛlen ka foli lase o ma k'a jira k'a fɔ Mali ni jamana ninnu limanaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ waati jan bɔ wa halisa teriya n'a baara ɲɔgɔnya o bɛ sen na o la sa a jirala k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga maaw bɛ baara min na walasa jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la a bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na u ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma min ye colonel Maliki Jaw ye ale fana ye premier ministre fo kosɛbɛ ka sababu kɛ ko nin waati in na limanaw jamana ɲɛmɔgɔw ka u bolo don ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛmancɛ fanga minnu bɛ ni olu bɛ gouvernement kɔnɔ ani minnu bɛ CNT kɔnɔ ko premier ministre ka ye kɛnɛ kan limanaw u bɛ o de kofɔ ani sira kuntilenna minnu dilen don olu ma Maliki Jaw y'a jira k'a fɔ ko sini u bɛna mun fɔ malidenw ye n'a sɔrɔla fanga min n'a dafirila kabi utukalo tile 18 laɲini min kɛra maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔn bɛ olu de la bi jigiya min bɛ yen n'u kɛmɛ k'u da u kan a ka kɛ a ka kan
u ka baara kɛ baara min ni maliden bɛɛ lajɛlen sigimɛ k'o baara kɔnɔ o kɛra Maliki Jaw ka kuma ye a ko CNT limanaw a sigimɛ o de kan wa don nataw la session min filɛ n'o ye session d'avril ye a baaraw caman na boli o kan ale fasiri di sɛbɛn kelen ni o ye lesɔr ye a jiralen bɛ k'a fɔ limanaw ko min ye maa minnu bɛ ni olu jagoya tununa k'a sɔrɔ yɛrɛ tunucogo ma dɔn u la limanaw kabi Mali kabi waati jan kabi san 1960 an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta waatiw fo ka n'a bila bila yɔrɔ jɛkulu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye commission vérité justice et réconciliation ye CVJR maaw de sigilen don o baara kunna minnu bɛ yen ni u ka hakɛw darakira minnu yɛrɛ bɛ limanaw ni u tununa u dɔw fara facogo ma dɔn u la limanaw ko olu ka hakɛw ka lafasa ani u tununa cogo min na siga kɛ o kuma kunna u yɛrɛ kana seere di hali n'a sɔrɔla a ma kofɔlenw tɛ yen u sɔmɔw bɛ yen walima maa minnu n'a a kow kɛra olu ɲɛna olu kana u jɔ kɛnɛ kan limanaw k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna aya a ko kɛra nin cogoya de la o la CVJR a jirala k'a fɔ a bɛ n'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu nana seereya di maa 14 limanaw CVJR ka sigi sabanan n'o ye audience o tako sabanan o senfɛ n'i ye jateminɛ kɛ CVJR ɲɛmaaba n'o ye Usmanu Umaru ye ale ka fɔ la Usmanu Umaru Sidibe a ko nin bɛna fɔ kɛnɛya dɔ daminɛtɔ de ye nin ka ɲɛsin jamanadenw ma limanaw minnu bɛ yen ni olu ka hakɛw limanaw andarakira kabi waati jan wa nin na kɛ dɔ fɔ yɛrɛ ye ka bila Mali gafebaw kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ ko maliden dɔw bɛ yen olu tunna fo ka se bi ma a bɛ san caman bɔ taacogo ma dɔn u la u tunna cogo min na ani o dɔw fara cogo min na limanaw o ma se ka dɔn CVJR ka nin kɛnɛ min sigilen nin limanaw ko nin na kɛ sababu ye maa minnu bɛ yen ni rebelliw ka dantɛmɛwalew sera u ma maa minnu yɛrɛ bɛ yen fana hali an yɛrɛ dama jamana faamaw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛn dantɛmɛwale ta ka ɲɛsin a maaw ma minnu m'a min u m'a bɔn limanaw ko nin ye o kɛnɛ ye nka a t'i n'a fɔ sariya don dɛ limanaw sariya tɛ sariya tigɛli kɛnɛ tɛ nka ka i ka ɲɛfɔli kɛ min kɛra i la k'a ɲɛfɔ a bɛ se ka dilan cogo min na k'a dilan ten CVJR ɲɛma Usmanu Umaru Sidibe a ka ɲɛfɔli de kɛra u ye limanaw a ye a jira k'a fɔ ko ni nin baara in kɛra limanaw minnu bɛ yen ni u ka hakɛw darakira i n'a fɔ Statut de Rome Cour pénale internationale ninnu olu ye nin waleya in kɔn u ka sariya kisɛ 7 b'a fɔ cogo min na limanaw maa ka tunu cogo ma dɔn i la u ka kɛ jamana fɛ u ka kɛ jɛkulu wɛrɛ fɛ u ka kɛ bamanci jɛkulu fɛ a ka kan a tigi ka hakɛ ka sigi a ma o la sa limanaw a jirala k'a fɔ minisiri fana tun bɛ kɛnɛ in kan ye min bɛ muso ni den ni denbaya ka koɲɛ kunna madame Bɔre Buntufune Samake ale fana ye ɲɛfɔli caman kɛ a y'a jira k'a fɔ cɛmancɛ fanga bɛ nin baara min na nin ye limanaw nin ye maaw ka maninfinw ka hakɛw ani jamana cɛmancɛ fanga minnu bɛ yen u ka wulikajɔ walasa hali lakanabaliya min bɛ jamana in kɔnɔ n'a sen tɛ ka dabila kuma bɛɛ dɔ de bɛ fara a kan limanaw a ka kan cɛmancɛ fanga maaw bɛ ka nin sira min ta nin ye sira de min bɛ taa wolofɛn na min ni maaw ka hakɛw a bɛ di u ma limanaw ko yɔrɔ maaw hakili b'a la n'a fɔra ko Filidabo Sisoko limanaw ale waati min na ale tununa ka fa maa t'a tacogo dɔn fo ka taa se min ye Amadu Diko ninnu ma limanaw olu sɔmɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan ye ka se ka u ka maaw tununa cogo min na k'a ɲɛfɔ walasa ani Kasum Ture n'u kama ko Marabaga Kasum olu n'a ɲɔgɔnna caman olu kɔni ye ɲɛfɔli caman kɛ k'a jira k'a fɔ u ka maaw sɔmɔw tununa cogo min na min ye Marabaga Kasum ye limanaw ale ye ɲɛfɔli min kɛ a ko Filidabo Sisoko limanaw ale ka tunu cogoya in yɔrɔ a waatinin na min ye Musa Tarawele ka waati ye fanga dara Amadu Keyita ka fanga binna waati min na Musa Tarawele ninnu de nana fanga la a waatinin a fɔra ko an ka jamana wari o bɛ yɛlɛma ka kɛ Mali wari limanaw o kumaw cayara jagokɛla dɔw wulila k'u jɔ k'u tɛ sɔn a ma wulikajɔ min kɛra jamanaden dɔw fɛ limanaw dɔw de taara o jata k'a fɔ ko Filidabo Sisoko ani Amadu Diko ko olu b'a maaw la k'a sɔrɔ dun u yɛrɛ u sigilen don u ka bureau kɔnɔ u tɛ fɛn kalama a ko la
o ja min taara di jamana ɲɛmaw ma limana u filɛ nin ka nin cɛ fila in Filidabo Sisoko ni Amadu Diko n'u minɛ ka taa n'u ye Kidal cɛncɛn kan limana maaw bɔra min kalama olu hali sini u ma ye olu ka maaw ye ɲɛfɔli kɛ u kɔni ko ko olu yafara nka limana u bɛ fɛ k'a dɔn olu ka maaw fara yɔrɔ min na limana u bɛ se ka olu dusu sumaya hali ni jamana yɛrɛ bɛ se ka tasibila walima ka janajɛ ko o bila sen kan walasa ka ninnu ka janajɛ kɛ n'o tɛ hali bi olu t'a dɔn u ka maaw tunna cogo min na limana o kuma kɛra Abdul Karim n'u k'a ma ko Cabral ale min kun ye lakɔlidenw ka ɲɛmaa fana ye limana kabi san 1980 waatiw la yɔrɔ o girigaraw fana daminɛna o waatiw la maa min fana kun bɛ ɲɛfɔli la o yɔrɔ kofɔli n'a ye CVGR ka kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli min kɛ a ko in daminɛna olu sɔmɔw yɛrɛ minɛni de la i n'a fɔ u kɔrɔkɛ n'o ye Mahamadu Kamara ye ani u ba limana ko olu minɛna walasa ka se ka Cabral a kun bɛ ka ɲini faamaw fɛ waati Musa Tarawele ka waati la limana Abdul Karim Kamara ni dɔw kama Cabral a yɛrɛ balimakɛ a kanimakɛ dɔ de ye 2e arrondissement maaw ladɔnniya u ka sɔrɔ ka taa dugucinin dɔ filɛ Bamako bɔda la n'u k'a ma ko Masala u taara Abdul Karim Kamara u sɔrɔ k'a ye ka na n'a ye limana ale fana minɛna o cogoya la ka tunu hali sini ale fana ma ye a fana fara o cogoya in na limana fo ka taa se dɔw fana bɛ minnu fana ye u ka seereyaw di i n'a fɔ waliya dɔ bɛ ale kɛra ɲɛfunke san 2015 muso dɔ limana ale fana ko k'ale furucɛ limana o tununa ale ni bamacima dɔw minnu ni olu tun bɛ moto sanfɛ kabi a furucɛ n'olu bɛnna Fatumata Tarawele ka fɔ la ko halisa ale furucɛ ma ye ale dun denmusonin kelen b'a bolo o b'a ka mara la a furucɛ tununa kabi san 2015 fo ka se bi ma o ma ye min bɛ tali kɛ Sidina Uldu Mohamed Isa ale fana ko k'ale balimakɛ 4 bɛ yen limana olu fana jagoya tununa nin cogoya in na mama olu ta yɔrɔ dɔn Tombouctou fana san 2013 waatiw la ko nin tigi fana ye jalakili ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma n'o ye finitigiw ye k'a fɔ ko limana u ye ale fana soma dɔ u fana tununa hali sini o fana kibaraw ma se ka dɔn limana ni dun ye jateminɛ kɛ nin cogoya la a bɛ n'a fɔ maaw tɛ ka ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn na siya minnu bɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ arabuw ni tamasɛkiw n'a ɲɔgɔnnaw ko armée tika u bɔ ɲɔgɔn na u mana min sɔrɔ u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ bɛɛ gosi o dun man ɲi an ka jamana ma limana o kuma ye nin ye an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indépendant ye ale y'a jira k'a fɔ limana ko député kɔrɔ min bɛ yen ni o ye Abe Bara député ye Kidal ni o ye Amada Aga Bibi ale y'a sɛbɛntiya limana RFI maaw ka kunnafoni siraw kan ko cɛmancɛ fanga maaw limana k'u ye $2 de sara euro wari la walasa Sumela Sise ani maa tɔ minnu tun bɛ ni olu bilala limana yɔrɔ maaw bɔra kalama a waati jadima maa 190 olu de tun bɛ kasow la bolola yan nɔ RFI maaw n'a ye baro dɔ de kɛ baro min ni député kɔrɔ min ye n'o ye Abe Bara député ye Ahmad Agbibi a nana Sumela Sise ninnu bilala cogo min na limana a y'i da don a caman na sabu ale tun bɛ bamacima ninnu ani jamana ɲɛmaw cɛ kuma ɲɔgɔnya la a ko Sumela Sise bila cogoya ala ma hinɛna la limana fo ka taa se Faransi ka den bɛ n'o ye Sophie Petrone octobre kalo tɛmɛnen in na ani Itali ka den maa 2 minnu bɛ yen limana a jirala k'a fɔ ko u falenna jadisi bamacima maa 190 de la ani ko nafolo min fana sarala ni siga yɛrɛ t'o la Abibi a y'o kuma fɔ o bɛ taa euro wari $2 la limana n'i y'o ta franc CFA la a bɛ sɔn ka t'i jɔ fo miliyari 1 a kunkanfɛn de la limana n'i ye jateminɛ kɛ ni maa 190 minnu fɔra ni olu bilala ni a bɛɛ ye Yadi Agali ka cɛ gɛlɛnw ye a jirala k'a fɔ maa b'u la o ye san 2015 u k'a ma ko Fawaz Ould Ahmed ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Ibrahim Dis ale yɛrɛ ye Tarkint maire o den ye n'o ye Mimi Ould
Baba Ould Sheke ale fana limanaw ajala ka fɔ bamancha wale min kɛra Burkina Faso ani Grand Bassam Côte d'Ivoire kaw fɛ ni cɛ in de kɛra o sababu ye min ye laban in na kunnafoni minnu dira a jirala k'a fɔ ni maa kofɔlen minnu bɛ yen ni u bilala san 2020 ban waati yɛrɛ la n'a a kɛra sababu ye Soumaïla Cissé ani maa damadɔ olu bilala a nɔfɛ limanaw ko Ahmada Agbibi a y'a jira k'a fɔ cɛmancɛ fanga maaw olu de jɔyɔrɔ bonyana a ko in na kosɛbɛ sabu olu de sera ka nafolo di nafolo min n'o bɛ t'i jɔ $2 la euro la a bɛ t'i jɔ $1 ani $313 la limanaw ni min maa bila ka i miiri yɔrɔ jumɛn fasiridi sɛbɛn ka fɔ la o ye k'a fɔ bamanci jɛkulu minnu bɛ yen ni olu bilala ni kumaɲɔgɔnya tɛmɛna u ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ jamanadenw yɛrɛ fɛla kun don ko kuma ka kɛ jadimaw fɛ i n'a fɔ Yadi Agali ninnu ani Amadu Kufa ninnu o kuma fɔra dialogue national inclusif sen fɛ décembre kalo san 2019 hali sigi min kɛra n'o ye bɛn sigi ye conférence d'entente nationale mars kalo ni avril kalo la san 2017 Ahmad Agbibi y'a jira k'a fɔ jamanaden caman ye fɔ ko sigi ka kɛ Yadi Agali limanaw ani Amadu Kufa ninnu olu minnu tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina limanaw ka jamana ka bila ni lahala in kɔnɔna la limanaw kuma in bɛɛ lajɛlen bɛ mun nɔfɛ Ahmad Agbibi ale ko ale yɛrɛ yana ale sen ka don ko in na limanaw o dun y'a sɔrɔ Ibrahim Bokar Keita tun bɛ fanga la waati min na kuma ɲɔgɔnya jadimaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa Soumaïla Cissé bɛ se ka bila o dun y'a sɔrɔ o baaraw kun bilala sen kan ka ban fo ka na min ye Ousmane Isufi Mayiga ale bila o ko ɲɛmaya la ko sa yɛrɛ de fɛ dɛ min ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga binnen cɛmancɛ fanga maaw nane waati min na Ahmad Agbibi ko ale sen nana don ko in na nka ko kɔni b'a a ko la limanaw nafolo ko la ani maa hakɛ min bilala ale de filɛ nin k'o ɲɛfɔ indépendant maaw ka kunnafoni sɛbɛn kɔnɔna la nka limanaw ni jateminɛ kɛ ko in na min ye kamanagan ye Ahmad Agbibi ka fɔ la o de ye k'a fɔ jadimaw n'o ye terroriste ninnu ye limanaw u labɛnnen tɛ ka bamanca wale dabila k'a sɔrɔ kuma bɛɛ n'u ye maaw minɛ u b'u sinsin min ka o ye nafoloba ninnu ye o ka se ka d'u ma o ka se ka maaw bila yɔrɔ Faransi ale y'i sen bɔ a ko la a mɛnna Faransi kabi min ye u ka maa laban min ni o bilala Faransi y'a jira k'a fɔ ale tɛna nafoloba foyi bɔ bilen k'a di bamanci jɛkulu maaw ma u ka se ka u ka maaw bila nka u bɛ tɛmɛ ni jamanaw ye jamana minnu bɛ yen n'u ka maaw minɛna o jamana kɔnɔna la o jamana ɲɛmaaw olu ka a nafolo bɔ hali n'a sɔrɔla u bɛ tila ka a saraw ye u bɛ dɔ fara a tɔnɔ kan walima u bɛ tila ka a nafolo saraw ye cogo wɛrɛ la n'o tɛ Faransi ko ale tɛna nafoloba bɔ bilen k'a fɔ a n'o di bamanci jɛkulu maaw ma nka min ye Itali jamana ye ale sɔnnen don a ma sabu hali n'a sɔrɔla limanaw nafolo fɛn fɛn bɛ bɔ a mana bɛn hakɛ o hakɛ ma Itali jamana jɔlen don n'a ye olu k'u bɛ o baara kɛ Ahmad Agbibi a y'a jira k'a fɔ limanaw nin ye ko de ye ko min ni a dabilatɔ tɛ bamanci jɛkulu maaw fɛ e sɔminen wari la k'a fɔ mana maa minɛ fo nafolo kasabi baw de ka taga di yan walasa n ka se k'a tigi bila e na o baara dabila yɔrɔ Soumaïla Cissé ninnu ka bilali cogo de kɛra o ye i n'a fɔ Sophie Petrone min ye Itali ka den maa fila in Nicolas Ciaccio ani Pierre Luigi Macali olu bilala limanaw nafolo yɛrɛ de tara ka di bamanci jɛkulu ninnu ma nka limanaw a sɛbɛntiyara tuguni waati min na Algérie ale ye tɛgɛ kɛ maa minnu bɛ yen ni olu bilala i n'a fɔ Mustafa Derar n'u k'a ma ko Al Jazair ani El Okin Uldo Majina n'u k'a ma ko Maïs limanaw ni cɛ fila in olu ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko $30,000 o de dira G6 maaw ma n'o ye Yadi Agali ka jɛkuluba in ye limanaw yɔrɔ Yadi Agali ka jɛkulu ninnu u bɛ nin de la ko an dun limanaw ni fɛɛrɛ wɛrɛw ma ɲini bi ni diɲɛ kunnafoni mina kurako tile in na limanaw nafolo mana bɔ cogo o cogo jamana kɔnɔ a taa sira bi dɔn a ka kan nafoloba k'a bɔ k'a di bamanci jɛkulu ma a ɲɛ ka ɲini nɔ tɛ ninnu labɛnnen tɛ ka nin waleya ninnu dabila kuma in ye a ye nin bɔ indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na limanaw aw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew
kunafundi sɛbɛn be ni o ye l'indicateur du renouveau ye ale kumana limanaw l'indicateur kumana ako Amadou Koita ale min kun ye Ibrahim Bokar Keita ka ministre kɔrɔ ye a ye jaabili kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu be ni olu tolo tɛnɛ ye k'a mɛn ko démocratie fanga limanaw ko a na kan k'a ma foyi ɲɛ wa ko politikimaw ni Mali ye dingɛ kɔnɔ bi ko politikimaw olu de y'a bila dingɛ kɔnɔna la Amadou Koita kuma in a ye jaabili kɛ ka ɲɛsin a ma kofɔliw ma dɛ wa ko dɔw de be minnu kɛmɛ ka démocratie ko ani k'a ta k'a kɛ yanga ye k'a kɛ sɔrɔ sira ye limanaw walasa u ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na fasidi sɛbɛn n'o ye indicateur ye a ko ni jateminɛ kɛ minnu be ni u ye fanga sɔrɔ limanaw t'a dɔn fanga yɛrɛ sɔrɔla cogo min na u caman be u nana fanga la k'a sɔrɔ ni a ma kɛ ni gɛlɛya ye limanaw olu de be ka politikimaw kɛ tɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen da u ka bi wa démocratie limanaw Amadou Koita ko bɛjɛ fanga min ye nin n'an b'a la bɛɛ y'a sɔrɔla a ma sɔrɔ limanaw u sigilen dɛ a sɔrɔla joli kɛnɛ de la jamanadenw malidenw de wulila mars 91 ka démocratie n'o ye bɛjɛ fanga ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kanabila bɛɛ bɛ se ka i ta fɔ jamana kɔnɔ cogo min na PS yelen kura o politikitɔn Amadou Koita a y'a jira k'a fɔ ko minnu bɛ yen ni u bɛ tɔgɔ ɲini na a ko la limanaw k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw u ye démocratie sɔrɔ a ma kɛ ni u sigilen ye wala a kun welelen don jɛmukan dɔ de kɛnɛ kan Amadou Koita a y'i to o de kɛnɛ kan ka ɲɛfɔli caman kɛ ka jira k'a fɔ mars 91 cɛ minnu wulila politikitɔn minnu wulila limanaw ka a ɲɛɲini ka min ye démocratie fanga sɔrɔ limanaw a ma kɛ ni u bolo dalen u sen kan limanaw a ka kuma bɛ ɲɛsin jɔnni ma a ko maa dɔw de bɛ minnu bɛ conseil national de transition kɔnɔ olu wuli kan politikimaw y'a kɛ tan olu sigi kan politikimaw ye jamana ci olu kumakan fɛn fɛn bɛ yen limanaw ko olu de ye politikimaw de ye jamana se nin hakɛ ma Ibrahim Bokar Keita ka nin ministre kɔrɔ in n'o ye Amadou Koita ye limanaw a y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna fɔ fitiri waleya ka ɲɛsin min ye démocratie fanga ma n'o tɛ limanaw ko maa min bɛ yen n'o ye Musa Traoré ala ma hinɛ n'a la ale de ye Modibo Keita ka fanga o bin ale min ye Modibo Keita ka fanga bin ko maaw t'u hakili jigin o la yɔrɔ Modibo Keita waati min na a bɛ fatu tɔgɔ min fɔra a ma ko lɔgɔli karamɔgɔ don k'a sɔrɔ dun limanaw san 8 a y'o kɛ jamana marali la a ye jamana mara maa min ye jamana kuturu mara san 8 ni o fatura tɔgɔ min bɛ fɔ o kɔfɛ k'o ye lɔgɔli karamɔgɔ ye ko maaw t'u miiri Musa Traoré la o min y'o kuma fɔ u t'i jigin Musa Traoré la limanaw ko an kana to fili kɔnɔna la an kana ɲɔgɔn jalaki fufalaki jamana bɛ lahala min na a ka kan bɛɛ lajɛlen de ka miiri k'a dɔn k'a fɔ jamana ye tiɲɛni min kɛ limanaw bɛɛ de sen b'a la wa n'a bɛ dilan limanaw a tɛ dilan maa kelen kɔ bɛɛ lajɛlen de fana sen kan ka don a la Amadou Koita y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye olu da dennen don bi a t'i n'a fɔ ko olu siran bɛ cɛmancɛ fanga maaw ɲɛ walima ko u tɛ fɛ k'u da don jamana ko la u ka fɛla ye cɛmancɛ fanga in ka ɲɛ sabu n'a ɲɛna limanaw Mali bɛ se ka bɔ a la don nataw la wa limanaw a ko min ye Amadou Aya Sanogo ye ale min kɔsa in na a ka bɔli laban in na a ye ɲɛfɔli minnu kɛ ni jamanaw ko sariya minnu b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ n'a fɔ se de bɛ ka tereke olu kan Amadou Koita y'a jira k'a fɔ ko a ka kan cɛmancɛ fanga maaw u ka wele bila Amadou Aya Sanogo ma limanaw kuma bɛ kuma la a ka n'o bɔ a da wa hali Amadou Koita ka n k'a fɔ Amadou Aya Sanogo ka kuma bi a ka kuma bilama limanaw a man ka kɛ a kan k'i da de kan ka kɛ maa ye maa min n'a b'i da de a man ka kɛ maa ye maa min n'a a bɛ bɔ kuma bɛɛ ka ɲɛfɔliw kɛ ka i disi gosi bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ limanaw ale ka kiiri o tɛmɛna cogo min na Amadou min ye Amadou Koita ye limanaw a ko jamana bɛ nin lahala de la a ka kan bɛɛ lajɛlen ka Mali armée k'a don u sogo ni golo cɛ walasa jamana in a bɛ se ka bɔ a la cogo min na kunnafoni filɛ Bala Sumela Traoré ale de ka fasiri don limanaw e ko an ti kunnafoni bila nin kan indicateur de ye nin fɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an sera ka min lakali aw ye ka bɛn ni waati ɲɛ o ye nin ye Amadu Jalo ye ni kunnafoni lase aw ma min ye Boubacar Traoré Grand B ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw bɛ bɔ k'olu lakali aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni